Antle. Il y a do gouvernement kura na sigira. Su kuraw nana ne wele ɲɔgɔn fɛ pour que gouvernement bɛna baara kɛ cogo di olu yɛrɛ kana ɲɔgɔn kuma cogo di nka baara président de la transition ye baara min confiant la nka se ka kɛ a ɲɛma gɛlɛya min b'a la sariya min b'a la ka kɔrɔ ani gɛlɛya min bɛ sɔrɔ ministre ni ɲɔgɔn cɛ o y'o kuma bɛɛ fɔ a kan ka nɔgɔya cogo min na waati jumɛn u kan ka ɲɔgɔn ye waati jumɛn u kan ka taa premier ministre fɛ ka arbitrage kɛ ale n'u ka baarakɛɲɔgɔn collaborateur i n'a fɔ secrétaire général ni cabinet u kan ka baara kɛ cogo min na u bɛɛ fɔra ka ban ani ne ye min f'u ye ministre ka baara organisation kɔfɛ n k'u ma ko k'u jija n'u bɛ fɛn o fɛn kɛ sisan u k'a to hakili la ko président de la transition ye fɛn dɔ fɔ a ye fɛn saba fɔ an k'an sinsin o de kan la première des choses Mali hɔrɔnya n'a danbe o tɛ se ka négocier ni maa si a filanan ni Mali ko k'a bɛ min ta ka baara kɛ n'a ye yamaruya tɛ jamana si bolo i k'a fɔ k'a tɛ kɛ a sabanan bɛɛ k'i jija n'i bɛ baara o baara la i k'a to i hakili la k'i bɛ baara kɛ maliyɛnw nafa kama n'o fɛn saba tora i hakili la i bɛ baara kɛ ka ɲɛ président b'a fɛ cogo min na ne yɛrɛ min f'u ye n ko san saba in kɔnɔ a ye min kɛ pour que ka président ka laɲini sabati i y'a fɔ jamana lakana bɛɛ kun sirannen don kɔrɔlen jamana kun tɛ lakana mɔgɔw bɛ faga sisan dɔɔni a bɛ ka bɔ dɔɔni a filanan jamana ka kuma Mali kɔfɛ bɛɛ k'a dɔn min bɛ maliyɛnw hakili la u bɛ min fɛ o ye diplomasi a y'o baara fila ɲɛnabɔ sisan min tora bien parallèlement jamana kan ka développer économiquement k'a kɛ cogo di parce que jamanadenw hali n'u ye patriote ye hani u bɛ fangantigiw fɛ u ka dumuni sɔrɔ ka baara sɔrɔ ka se ka yiriwa an k'an sinsin o de kan jamana dumuni sɔrɔ ka dunkafa sabati jamana ka yiriwa maliyɛnw kana kɛ comme jamana t'u bolo an k'a kɛ comme an ka jamana ka jaya fo dɔ bɛ visa ɲini ka na Mali la pour que an ka to la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka to hakili kelen ka jamana sama ka taa ɲɛ n tilala k'a fɔ ko sisan a ye laɲini dɔ kɛ Nations Unies fɛ ko MINUSMA ka taa ka bɔ n ka jamana la n k'u ma ko tali an t'a fɔ dɔrɔn ka bila de an ye résolution ba dɔ kɛ Nations Unies la bɛɛ sɔnna k'a ka taga maintenant a bɛ taa cogo di an n'olu bɛ sigi k'a dɔn tigitigi u tali an ɲɛ ka to a kan a filanan an ka sɔrdasiw ni olu bɛ baara kɛ ka ɲɔgɔn contrôler fo a ka se a dan na an ye délai min d'u ma u ka bɔ o délai la kuma laban min fɔra ni MINUSMA bɔra i y'a dɔn maliyɛnw caman bɛ yen minnu bɛ baara kɛ organisation ninnu la u bɛ région bɛɛ la gouvernement kan ka sigi k'a lajɛ baara jumɛn kan ka kɛ pour que ka maliyɛnw n'u hami ni gɛlɛya min b'u kan ka se ka taa économiquement pour que maliyɛn bɛɛ ka bɛn ka sɔn ko Mali bɛ se ka dilan ka sɔrɔ dunanw tɛ yan parce que dunanw nana u ye san 10 kɛ jamana ma taa ɲɛ donc sisan an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka baara di bɛɛ ma bɛɛ ka se ka baara kɛ jamana ka baara ka taa ɲɛ kumabaw minnu fɔra o de y'o ye ka ministre hakili jigi fɛn dɔ la u ka ɲɔgɔn minɛ u ka tugu premier ministre fɛ bɛɛ ka tugu président ko an ka jamana sama i n'a fɔ an bɛ locomotive la an b'a tirer jamanadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ se ka taa ɲɛ o de la an bɛ se ka Mali kura jɔ hakɛto b'a la sali Ala ma n cɛ ni baraji